An balima cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu tɛ sɛgɛn n'an b'an na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ayiwa ni y'aw ka micro-trottoir ye tuguni an wulila an deliko la bi question tɛ dɔw wɛrɛ ye an bɛna mɔgɔw ɲininka n'a sɔrɔ u bɛ fɛ Sidiki Jabate a ka bila walima a ka to kaso la ni min bɔr'o la aw ni ne an bɛ jɛ k'o filɛ. Ne b'a n'u la. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Aramata Jara. D'accord an bɛɛ b'a kalama nin wagati in na k'an ka dɔnkilidala ba ye n'o ye Sidiki Jabate ale minɛnen don e hakilina ye mun ye a ka to yen walima a ka bila? U k'a bila Ala yɛrɛ kama. Munna e bɛ fɛ u k'a bila sisan? Ala waliden de don a hinɛ bɛ n na sa u k'a bila a taa ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Voilà, merci. Patron, ça va? Oui, ça va. I tɔgɔ ni jamu? Amadou Yatasaye. D'accord. Sidiki Jabate bɛ minɛnen don a bɛ wagatinin bɔ an bɛ don min na i ko bi. Sisan nɔ e yɛrɛ hakilina la a kan ka bila de wa a bɛ yɔrɔ min na walima a ka to yen? Non, bon, ne ka so y'a ka bila. Munna? Il est la fierté du Mali. Fait Sidiki y'an kunna wolo diɲɛ fantan naani bɛɛ. Bon, sinon an yɛrɛ an m'an taw siri de. Aw bɛ jumɛn kɛ? M'a faamuya. An m'an taw siri de. Aw bɛ jumɛn de siri? U b'u yɛrɛ dɔn kunsigimaw kɛ. D'accord, merci. Ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Suleman Aidara. D'accord an bɛɛ b'a kalama ko an ka star ba n'o ye Sidiki Jabate ale minɛnen don nin wagati in na e yɛrɛ bolo a kan ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na a ka to yen? A ka ɲi ka bila parce que a ka ɲi ka taa Mali kunnawolo dugu dɔw kan quoi. A ka ɲi ka bila ne yɛrɛ hakili la. N'a faamuya o kɔni ne ka laɲini a ka bila quoi. A ka di ne a ka bila parce que Mali star ba don quoi. A bɛ ka Mali kunnawolo dugu caman na quoi. Tiɲɛ na réel k'a jo t'a la mais a ka ɲi ka bila o kɔni ne ka kuma laban y'o fɔ. D'accord, merci. Ne fa n'u la. Wa a bɛ di madame ça va? Ça va i tɔgɔ ni jamu? Bon ne tɔgɔ ko Cheikh Tidiane Sumunu u bɛ n wele ko Baba. D'accord bɛɛ b'a kalama ko nin wagati in na an ka dɔnkilidala ba ye n'o ye Sidiki Jabate ye ale minɛnen don e yɛrɛ bolo a kan ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na ka to yen? Bon vraiment an ne ka ala deli tɛ a ka to kasumba la o man di parce que Mali ka fierté don. Bon Sidiki Jabate bɛ position min na diɲɛlatigɛ la ni ma sa fɛn bɛɛ juru bɛ hadamaden na kaso ye dakan de mɔgɔninfin ka ko bɛ ala de bolo mais ne ala y'a ɲuman bɔ o ka di ne ye bi a ka di n ye sini awɔ bon ne bɛ fɛ ni ala y'a ɲuman bɔ ni jugement kɛra parce que kojugu ye hadamaden karamɔgɔ ye donc ni ala y'a ɲuman bɔ nin na a yɛrɛ n'a dɔn maliyɛn yɛrɛ bɛ cogo min jamana yɛrɛ bɛ cogo min a yɛrɛ n'a yɛrɛ dɔn a b'a ka ko kɛ cogo dɔn fɛnɛ quoi a ka muso de bɛ mɔgɔ la yɛlɛ muso de bɛ mɔgɔ lajigin a ka muso ko a ka nɛmɛ quoi a ka cɛsiri a ka baara la Mali ka fierté de don bi Mali ka fierté don sini Sidiki Jabate yɛrɛ a ka di ne ye trop a bɛ se dɔnkilida la a n'a kan dumanba in donc ne bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲuman bɔ kaso la ala ka na an yɛrɛ ɲuman a ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ an ka jɛ an ka concert duman dɔ kɛ a ka nin bɔ a kun na diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye a ma nɔgɔn kaso ye dakan de ye ala k'a kisi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala k'a kisi kaso ma a n'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ kisi kaso jugu ma wa o ne hakilinata ye. Voilà kuma ɲɛna merci beaucoup. Ne balimakɛ an n'u la. N b'an la n balimamuso. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ko Burama Watara. D'accord an bɛɛ b'a kalama k'a bɛ wagatinin bɔ k'an ka star ba n'o ye Sidiki Jabate ye ale minɛnen don e yɛrɛ bolo a kan ka bila de wa walima a ka to minɛnen? Bon Sidiki a ye ko min kɛ a wari b'a ma ye mais u ka ɲina la u k'a bila wa parce que an ka star don wa ya a ka musique ninnu yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ a ka musique ninnu ka di ne yɛrɛ trop walahi mais u k'a bila wa u k'a bila o ne yɛrɛ Burama Watara kumakan ye u k'a bila. Voilà merci beaucoup. Ne balimakɛ an n'u la. N b'a n'u ale balimamuso. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Bamba Jara. D'accord bi question dɔ de b'an bolo an bɛɛ b'a kalama nin wagati in na k'an ka star ba Sidiki Jabate ale minɛnen don donc sisan nɔ e yɛrɛ hakilinata ye min ye a ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na ka to yen de? Bon tiɲɛ na ale hakilinata ye min ye parce que n'i kɛra mɔgɔ dɔgɔnimuso la walima i kɔrɔmuso a tɛ bɛn e ma quoi mais an n'a sera san wɛrɛ sunkalo sɔrɔ yen donc o la hakili bɛ sigi o la a bɛ muso nafa fana dɔn quoi n'o kɛra a bɛ muso bugɔ dabila a hakili bɛ sigi
donc o de ye fɛlɛ k'a fɔ ye quoi donc a ka dɔɔni kɛ fɔlɔ pour que hakili ka sigi quoi sinon tiɲɛ la a man ɲi tan fɔlɔ n'a bilala sisan o man ɲi. D'accord, merci. Ne fa n'u la. Manu la. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Abubakar Bagayugu. D'accord, ni wagati na bɛɛ b'a kalama k'an ka star ba n'o ye Sidiki Jabate ale minɛnen don. E bolo a kan ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na ka to yen? Ne bolo a kan ka to yen. Ne fa mun na? A kan ka to yen k'a juger fɛnɛ parce que munna a ye min kɛ ko kɛta tɛ musalaya tɛ Mali la o maa yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔn musalaya ni min ye dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn o bulu bɛ bɔ a bɛ k'o kɔnɔ ko diɲɛ dan n'o ye quoi i tɛ se ka mɔgɔ tɔɲɔ ka tila k'a fɔ k'i bɛ lafiya donc maintenant ni nin diyara a bɛ dafa mais n'a goyara a tɛ dafa donc a bɛ juger de n'a kan ka kaso kɛ a b'a kaso kɛ n'a bɔra a tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ fɛnɛ kan un point trait c'est tout. D'accord, kuma ɲɛna ne fa merci. Ne ba bonsoir. Bonsoir, ça va? I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Madame Ɲagate Asan Jara. D'accord, an bɛɛ b'a kalama ni wagati na an ka star ba n'o ye Sidiki Jabate ale minɛnen don. E yɛrɛ bolo a kan ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na ka to yen? Ne bolo a kan ka bila. Waliden de don. A kan ka bila. Mɔgɔ si tɛ kaso fɛ. Walahi Ala k'a ɲuman bila. O y'an bɛɛ ka so ye. Amina yarabi, kuma ɲɛna merci. Ne baw. Anula mse. An bɛ kuma de ma fɔlɔ, e tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Madame Sangare Ndeyi Maïssa Keita. D'accord, ne ba yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Safiatou Keita. Kɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ n'a jamu? Ne tɔgɔ Juga Keita. D'accord, an bɛɛ b'a kalama ni wagati na an ka star ba n'o ye Sidiki Jabate ale minɛnen don. Aw hakilina ye a ka bila de wa walima a bɛ yɔrɔ min na a ka to yen nɔ? Bon ne hakilina ye min ye Sidiki ka bila. Pourquoi a ka bila? Parce que Ala ka tiɲɛ bange quoi. Ni tiɲɛ bangera fana deni min y'a fɔ ko Sidiki nɔ y'ale ka fɛn ye. Ala ka a fana ɲaganta Sidiki ye pour que a fana bɛ se ka Sidiki bɛ se k'a ka libération sɔrɔ cogo min na. O ye ne ka hakilina ye. D'accord, merci. De rien. Ne hakilina ye an bɛɛ ye malien ye an man kan tɛ ka ɲɔgɔn souffert ka se niveau dɔ ma. Sidiki bɛ to yan fɛ a t'an si arranger. Moi en tant que malienne, moi je veux ne tɛ fɛ mɔgɔ si ni ka tɔɔrɔ parce que prison ye fɛn dɔ ye Ala kana a se mɔgɔ si ma. Donc ne kɔni moi je suis pour a ka bila. A ka bila an bɛɛ ye malien de ye. Mɔgɔ diɲɛlatigɛ la u b'u ka jɛ kɛ tuma min na prison ko ma fɔ a la. Mɔgɔ t'a fɔ ko mɔgɔ ko tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi ko baden b'a kɔnɔ mais a n'a la kasola don o tɛ nafa foyi ɲɛ. Mɔgɔ n'aw ye ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ kɔnɔ ni bɔnɛ nana aw bɛ ɲɔgɔn sutara. Bamakɔ an sigikan y'o de an danbe y'o de et puis Sidiki ye mɔgɔba de a dɔnnen don Bamakɔ a dɔnnen don internationalement. Mɔgɔ m'a fɔ ko caman t'a kɔnɔ bugɔli o tɛ foyi arranger u k'a lajɛ u ka bɛn i m'a ye wa? D'accord, kuma ɲɛna merci.